seli nata in na sagafagaw bɛna caya fan bɛɛ fɛ jamana kɔnɔ. Sariya b'a fɔ ni bagan bɛ faga a man ka faga yɔrɔ bɛɛ. Yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ yen u b'a fɔ abattoir ani aire d'abattage. Komi nin ye seli ye k'a fɔ bɛɛ ka ɲu ka taa yen a ko ma nɔgɔ. O de la an nana an bɛ kunnafoni d'aw ma aw kan ka fɛn mun bato bagan faga ninnu na pour que a kana kɔlɔlɔ lase aw ma. Bana caman bɛ baganw na a bɛ se ka yɛlɛma adamadenw fɛ. Mun b'a fɔ bonfin ninnu u b'a fɔ o ma charbon bactérien ou bien sɔgɔsɔgɔnijɛ a n'a ɲɔgɔnna caman. N'i bɛ bagan ninnu i b'o maga o la o fagatɔ ani n'a b'a sogo dun u bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔw la. Donc mɔgɔw kan ka fɛn caman bato pour que a kana yɛlɛma i la. Bagan mun ka kɛnɛ o de dagalen don fagali kama. U b'a fɔ sani bagan ka faga i bɛ jateminɛ kɛ est ce que bana taamasiyɛnw t'a la. Aw bɛ fɛn mun kɛ bagan faga la muru mun bɛ kɛ ka faga zo kana kɛ muru nɔgɔlen kana kɛ a da ka di a jɛlen don bagan bɛ faga yɔrɔ min na. Bagan man ka faga i kunbɛn wuluwulu jida ninnu na ani ɲamanton ninnu kɛrɛfɛ ɲamanton sanfɛ mɔgɔ b'a faga yɔrɔ bɛɛ la nɔgɔ bɛ ɲagamu sogo la a duntɔ a bɛ se ka mɔgɔ bana. Donc a bɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen lajɛ nɔgɔ tɛ yen. Mɔgɔ mun bɛ bagan min baara k'a faga k'a boso fo tigi ka jɛ ka saniya tigɛw kan ka ko ka jɛ fini saniyanin ka ko la. Bagan fagalen kɔ sisan n'a y'a boso kɔnɔnafɛnw de bɛ lajɛ ka caya mun ye biyɛn ni sama nɛnɛ ani oroɲɔn ninnu n'i y'a lajɛ ni nɛn bɛ mun na kuru bɛ dɔw la dɔw fununen don n'i magala yɛrɛ a bɛ yɛrɛkɛ i tigɛ kɔnɔ i b'a fɔ k'a balabalalen don n'i y'o ye i b'a dɔn vraiment nin kɔni tɛ fɛn ye mun bɛ kan ka dun o bɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma. O kunnafoni dama damaw de b'an fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka hakili to olu la. O la an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala ka seli caman yira an na hakɛ to bɛ nin